An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lasituma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 na septembre kalo dɔ bi y'o tile 28 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye mawuludu kalo ye bi y'o tile fɔlɔ ye jate la san kalo 3nan don hejira san 1444 san do dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan ka fɔ mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ale kun bɛ taamana taama min n'i y'a sɔrɔ n'o taara n'a ye diɲɛ tɔnba ka lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ basigi ni kolosuma ko fɔ a kɔ segili kunungo a tun bɛra an ka jamana kɔnɔ na malidenw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ministre ɲɛma tun bɛ kunungo ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi an ka ministre so n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma olu ye ka dɔ k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan bi na kɛnɛya bɛ se ka yakubaya cogo min na an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ nɔgɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲinɛsan kɔnɔ na sɔmiɲɛ malo sɛnɛ yɛrɛ kunnafoni na k'i yɛrɛ fɔ ko sumaw kɔni k'u kɔni ka fisa nka gɛlɛya kɔni nɔgɔ ko fɛn ɲina ni gɛlɛya min bɛ cikɛlaw la ɲinɛ k'a bɛna kɛ so ye ka se ka gɛlɛya don cikɛlaw ka daga kɔnɔ ɲinɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni baba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɔ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdan k'a fɔ jɛkulubaw bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kalo ko kunnafoni dili ma an ka jamana kɔnɔ na u y'a yira k'a fɔ ko kalo kɔni a ɲinina i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn don e ka dɔn kalo kɔni kunnafoni ma sɔrɔ ko kalo kɔni ko a yira nka kunungo kɔni jate la ko kalo kɔni a yira kunungo de ka tile fɔlɔ kɛ bi araba ye o b'a yira k'a fɔ mawuludu kalo dongɛrɛw kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ kalo min n'an fila kɔnɔ na yarabi ala donba min n'i y'a sɔrɔ n'o b'a kɔnɔ n'o ye mawuludu kalo ye kisi nɛma bɛ an kunni ka bangena kalo min kɔnɔ na kɛrɛnnen na kalo tile fɔlɔ kɔni de bi ye k'o fɔw ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kalo in ala ka a kimɛ ko ɲuman yira ani alasarama bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra ye mali ministre ɲɛma min ye ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Mayiga ale donna an ka jamana kɔnɔ na kunungo a tun bɛra fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o tunbɛli sen fɛ sanakunujigi kɛnɛ kan ministre ɲɛma an b'a lɔn k'a fɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka kunbɛ o kɛnɛ kan maa dɔ b'u hakili di kunbɛli yɔrɔ in na an ka maliden dɔw lamɛn. Premier ministre an nana a kunbɛn nin premier ministre ni an nana a kunbɛn mɔgɔ ɲɛnama de don ni an nana a kunbɛn baarakɛla de don ni an nana a kunbɛn a ye faso kunnawolo ni an nana a kunbɛn danta la i bɛna fɔ cogo o cogo danta ka ko la k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana hali mɔgɔ wɛrɛ kɛra président ye a k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ maliyɛnw bɛ ninnu fɛ cogo min na il faut changer ne ka yɛlɛma quoi an b'o tɔrɔ de fɔ ne tɔgɔ Bakari Bagayogo Sangare b'u la ne nisɔndiyalen don bi fo k'a dama tɛmɛ ka da an ka PM ye faso kunnawolo ko min kɛ diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna vraiment a b'a kɛ malidenw dɔrɔn a y'a kɛ africain bɛɛ lajɛlen de an kɔni an bɛɛ bɔ a kunbɛ bi a lase wa n'i ye baara ɲuman kɛ a sara tɛ dɔwɛrɛ ye ɲumanya kɔ maliden bɛɛ lajɛlen de bɔlen filɛ nin ye bi wa an bɛ transition kɔ bi an b'a kɔ sini ala min ye bi don yira an na bi ye yɛlɛma hɔrɔnya ta don ye délégation min bɛ yan bi o ye mali parti politique bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛɛ président de farala ɲɔgɔn kan a cɛman n'a musoman ka na cɛ in kunbɛn ka cɛ in kunbɛn cɛ min ye faso kunnawolo cɛ min ye kumakan fɔ min ye mali kunnawolo ka farafinna danbe di a ma n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye n'o ye premier ministre ye an bɛ boulevard sanfɛ yan nɔ bi k'an ka ministre kunbɛn a taara an kunnawolo an fana bɛ kunnawolo d'a ma a taara mali bɛɛ lajɛlen kunnawolo ka farafinna kunnawolo président bɛ taa kunbɛn kama caman bɛ ɲini taa kun kɔ ministre bɛ taa ciw la u bɛ ɲina u taa kun kɔ n'u sera u bɛ sira mais ci min donna da a taara o de fɔ ci min don Asimi ka ci de la malidenw ka ci de don an kɔni nana Asimi ko de la an nana faama kunbɛn la a diyara an ye bi a diyara an ye sini wa Asimi an b'a fɔ bi fɔ sini fo alikiyama don jɔ don an b'a fɔ ala k'a sigi fanga na ala ka sini kɛnɛya d'a ma Mali ala k'a basigi an ka so bɛɛ bɛnnen don fan na k'a ka ɲaama k'an dɛmɛ dɛ maa y'an dɛmɛ a k'an dɛmɛ maa m'an dɛmɛ a k'an dɛmɛ an ko ala an ka kira ala ko ye hakili ko ye ala b'a bɛɛ mɛ ka kunbɛn k'i da ni kɛnɛya ala k'o dun
Mali tanye ka jamana basigi ka beto ka malo ka ni ka de bere ala ko dumo ambalo dan ka fo ni tue Mali de do kanye kraniana Mali ministre nyama kumbeli rola ngaka ko nye sena Mali olu tue wele bla bela yele ma kraniana jago kala ka daga konana fere munu nganga tige o kuma tige mami kenenkan me Abdoulaye Cissé ale o nye fo ministre nyama kumbeli senfe o wele min bla mo ma na fuli min taga yens mo ma anga Abdoulaye Cissé lame sura ambora telela kaira anga jakulu mo bela ku ka bo ango commerçant bi yoro dugo ngono fo region na o ka bo anya ira boucher tola ani transporteur u betola noy taxi bolawi suframon bolaw noy ben bolawi noy ermorkuye gros porteur fara fitininka ka fara bison buye ka moka haya anya ira be ka bo ka premier ministre kumbe kada o wele dakan anga mo munu ya nga wele jabibi a jaranye abena amma ambi foli ka katuma ka fo ala ko sarani here usona ku ka place bla an kuma ka on kosomina ala ka nu fo jigi koro ala ka nu fo jigi ko usona fana kata jamana kuna wolo parce que premier ministre ka kumbeli bi jamana in kuna wolo de do ambi ala de deli ala ka nu kuna wolo hajaranye kosobe abonyana amma parce que ni ñoom boli halnan de la ka yeba mako amancha ka bo aéroport la fukuluba otmana ambi befo ambi be wali mando otmana munu fana tara baranke ani transition mo anu deme bagabe ala ka shini kenya di bela jelema ko ya akatime anyana mais kuma labana mimi fo maliyon yi anga ñoom mine foyti ñoom mine bo wa anga ñoom critiquel dabla c'est-à-dire hadama de ala na ma ñoom critiquer akacha ala fe amma gobi minna ambasoro otmana ande fakelen bakelen na tiana bi tiambede na nyana bi nyambede ala kana nya ala kana tiambulo ala ka nyambulo ala ka nyambulo ambe ala de delola ambe dugo ke yarabi ala Abdoulaye Cissé sena Mali ya fotu mina jamana imbasi lafiya obena sira men fe ala ka Mali blo sira ka nambura ye meli belegele taraka nyasi Mali ministre nyama mima ni ya suru colonel Abdoulaye Maigaye ayere kuma min fo keneka ofle ambe ala fo ka awole nyumando anma talila ka sikin kana ambe anga jama nyemo le colonel Assimi Goïta no transition président ko fana fo vraiment ka population be fo ambe jamana ka barali la natra jamana ka barake kana barakelen kana ni accueil soué aka bon arrêt boulot vraiment nous ne méritons pas ça que là nous banka pour qu'on ait ka phrase sur là il est important que malien beka boulot di nyoma o de ba to nyala sonama c'est que gra fin banga amesi ka phrase sur là amalo dan ka foni tu ministre nyama ni tu ale kanye afra tu ko nambe dugo ke yarabi ala atarak ma mi foni ya sura fozo de mborani ka kumeka ni soja kuswe kuma numbele ile tedore nyeta ko kuma mi ni ya sura mbele ile dabo kuma la yarabi ala la ka bla sababa mene konana namburai intama kele nunu senfe anga ministre mbe do nyes Mali ni jamana wore nyonje ko nyina balima ni ya surbe talike Dr Abdoulaye Job ale ka do ka fo mala sike Mali ni kuno warche kele ka jamunu be ni ya sunulu mene mbanga jamana ko na binani ma woro yi o ko be chogo mina ferej mende kanga tika faso fani ko be chogo mende la ministre Abdoulaye Job dasiru ma kene kai ay kuma mi foyi o fle Mali ni Côte d'Ivoire anye sigi nyoronde anye balma jamana de am se ka sigi ka foke ka laje ni fere bise ka sarala pour que ni akana ke gele Mali ni Côte d'Ivoire che donc ambo sigi ka fo de la anyine na ko Togo o ka manyoga sabati Mali ni Côte d'Ivoire ni nyonche o hukumu kono sorasi muso sababla la akun fora ko ni wakati ni sera amena sigi ka fo la kura tugu pour que ka laje solution be soro problème na chugo mi antoro le kono wuli ka joni bolibolu chara fo CEDEAO fana na ipanki fle akokono some kera New York ya o conditionna some min kera New York Mali ma wele Mali ma nyininga ama fo Mali e ka fo min kera angana ka anga hakilna tafo décision kata o basika munu e nyokonye ukoko Mali be sanctionna donc Mali wele kunte anta don décision taraminka Mali malame Côte d'Ivoire ka côté drone de la mena décision mentara awere abe Côte d'Ivoire ka côté anya era ka fo ambulo ninte CEDEAO problème ye ni problème solution abse ka bo Mali ni Côte d'Ivoire de ni nyonche ani Togo be ka sigi ka fo min ka ni nyonche to se kana ka andeme mais ninte comme transition problème mo ka wuli ka fo ambe Mali menacé de nous maçonner mambo sanctionner Mali fana sharia de ban feo jamana cité son marfatiou kana bi auka umauka saria batu katla ka foko do ka frafra nyogon ka kata bembembe o ke Mali koka
ka n'u sigi k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ ta u bɛ Mali sanctionner ta u bɛ nin kɛ ta. An bolo o bɛɛ bɛ problème lajuguya de parce que nin ye dɛmɛ min bɛ min tɛ na ni problème solution ye. Mali y'a yira k'a fɔ ale concerné len tɛ nin sigi ka fɔ la parce que an da ma don a la a ma sara an na. An da ma don a lajɛ la an t'a dɔn u y'u ka décision ta ka da mun de kan. Mali kɔni tɛ ka fɔ ce n'u nana an b'u lamɛn. An ye min fɔ depuis ko kɛra fɔ bi o kuma kelen de bɛ ta ka yir'u la. An balodan ka fɔ ni tun ye Abdoulaye Diop ministre bɛ dɔw ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma lajɛrɛ min tun bɛ New York o lajɛrɛ senfɛ min ye CEDEAO ye olu ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔna na ko ni wari sɔrɔsi ko la a ye nin kuma in fɔ ye k'a yira k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ ka kɛ Mali kɔ kan o de kama k'u ma Mali sen don kow la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ jamana 17 bɔɲɔgɔnko ka fara ɲɔgɔn kɛ kɛnɛya ko bɛ se ka yakubaya cogo min na jamana ninnu kelen na bila yɛlɛ kɔnɔ o kɛra fara ɲɔgɔn ba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ na ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko sabatili ma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jɔminɛ Sangare la ale b'a ɲɛfɔ an ye fara ɲɔgɔn kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Ka jamana bɛ jɛkulu dɔ de la jɛkulu in jamana 17 de bɛ jɛkulu in na n'a bɛ fɔ a ma nansaraka la CIPRES Conférence Interafricaine de la Prévoyance Sociale donc jɛkulu in ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ nin y'a san 3nan ye ko k'a lajɛ ka sariya dɔ bila sen kan yaasa ɲasirew misalila sisan minnu taara u lafiya n'a bɛ fɔ o ma retraités n'u ye baara kɛ ka ban o b'o kɔnɔna la banabagatɔ b'o kɔnɔna la n'o ye AMO ye denw ka nisɔngɔ n'a bɛ fɔ a ma allocation familiale u b'o kɔnɔna la muso lajɔlen an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ ɲuman jigin olu fana kan ka fɛn dɔ sɔrɔ ni INPS b'o baara la o b'o kɔnɔna la n'i ye kasara sɔrɔ baarakɛyɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma accident du travail walima ka bana sɔrɔ baara sababuya la n'a bɛ fɔ a ma maladie professionnelle olu bɛɛ b'o kɔnɔna la donc ka sariya dɔ de ta yaasa nin cɛkɛda ninnu ka baara bɛ se ka jɛya cogo min na ka kelenya cogo min na yaasa bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ jɛlenya sira kan donc san 4 de dira jamana bɛɛ ma k'a fɔ san 4 kɔnɔna la jamana bɛɛ kan ka u ka sariya falen yaasa ka cɛkɛda ninnu ka baarakɛcogo bolo falen ka nɔgɔya ka ɲɛ donc san 4 in bɛɛ dafa n'Ala ye san wɛrɛ yira an na mɔgɔ mɔgɔ da bɛ nin kuma la bɛɛ k'i hakili jagabɔ k'a lajɛ ni sariya in bɛ se ka don cogo jumɛn Mali sariyaba kɔnɔna la a bɛ se ka don cogo ni Mali sariyaw kɔnɔna la donc hakili jagabɔ de bɛ ka kɛ nin na tile 6 de don tile 6 in mana ban sɛbɛn dɔ de bɛ bɔ ka yira k'a fɔ yaasa jɛkulu in ye mun fɔ a bɛ se ka don Mali sariya kɔnɔ an miirila ye ɲini donc an bɛna baara kɛ n'o de ye yaasa k'ale yɛlɛma min bɛ se ka don INPS ni CMSS ni CANAM yala an ka se ANAM ma olu maracogo la a ɲɛmɔgɔw fɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye Jɔminɛ Kanye ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di jamana na yarabi Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Toguna Agro Industrie olu ye ka dɔn k'a fɔ jɛkuluba ye an ka jamana kɔnɔ na u ye wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛ dɔw ta ka ɲɛsin communistes ale mairie ka taa se ka dɔn k'a fɔ kasobo kɔlɔsilikɛbaw olu ma dɛmɛ ninnu senfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ communiste maire Boubacar Keita ka taa se colonel Adama Gindo olu b'u ka nisɔndiya yira ko in senfɛ an k'u lamɛn. Directeur k'i k'a fɔ seedu ye yana ya albarka ko ani ce ko ani baraji ko a ye fɛn min di an ma ko an b'a minɛ ka ɲa ko a ye fɛn min di an ma commune bɛɛ de ta don ko a diyara an ye Ala ka a diya Ala ye ko ani ce a yɛrɛ ye ko Ala ka caman fara sɔrɔ kan yaasa jamana kɔnɔdenw ka lafiya ko anw mago bɛ ale ɲɔgɔnna dilan pour que jamana ka lafiya. C'est de mi que franchement par là ne kɔni vraiment kuma tɛ n bolo k'a fɔ quoi sinon bɛɛ b'a fɔ direction o ministère o kasoladenw o parce que nɔgɔ yɛrɛ filɛ nin ye cɛ nɔgɔ ye bana de o nɔgɔ ye bana de maintenant mɔgɔ min bɛna bana nettoyer k'a cɛ ka bɔ i kɔrɔ je pense que i ka Ala fitinin de don quoi donc an b'a fɔ Ala ka sara ni hɛrɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye finitigilakaw don olu tɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma kɔni fɔcogo ɲuman caman bɛ yen i ka dɔn kuma kɛ ka teli ka se k'olu dun ni Ala ta kɔfɛ maa min b'i dɛmɛ i kan ka foliba ta ka ɲɛ soma a bɛ fɛ ka nin de fɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ colonel Adama Gindo ani communiste maire Boubacar Keita ni tun y'olu de kan ye bonya in a barikada la Toguna ye min ye Toguna yɛrɛ a directeur n'i y'a sɔrɔ ni o ye Omar Gindo ye baara min ni y'a sɔrɔ olu bɔra ka kɛ a yɛrɛ ye sariya dɔw di fɛn senfɛ an ka directeur lamɛn. Communiste mɔgɔw sera an ma prison centrale fana mɔgɔw sera an ma u ko degunba de b'u bolo ɲamako la aw yɛrɛ b'a dɔn ɲama sisan n'a ma cɛ a bɛna ni bana caman ye donc u sera an ma an fana an ko an bɛ se ka min kɛ k'u dɛmɛ vraiment an b'o lajɛ an ye hakili jagabɔ alhamdulillah Ala barika la an sera ka camion kura 2
ani chargeuse kelen an y'o di bi mairie commune sisima ani camion kelen ka fara don mairie sista kan camion kelen camion kura kelen ben kelen k'o di maison d'arrêt centrale de Bamako ma an b'a ɲinu fɛ camion ninnu ani chargeuse ninnu u ka baara kɛ n'a ye kosɛbɛ u ka population dɛmɛ n'o ye. An baloran k'a fɔ nin tun ye tɔkuna ɲɛma kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnna hakilaw yarabi ala ka ninnu caya n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la ɲini fɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ala ka kɛ ten n'an bɔra yen lujuratɔw ka taa se maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu wɔlɔ wulila ka b'u ka yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa culo olu sen bɛ se ka don kalataw la cogo min na jamana ka kɛ o ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ jamanadenya yɛrɛ ka se k'o ye hokumu kɔnɔna na o ye ka dɔn ka fɔ hakilila dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye a ko sen fɛ mais Abdul Salam Dibikile ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye mun de ye an ka lamɛn. Anw fɛ yan ni kalata wagati sera jamanaden caman bɛ yen u b'a fɔ ko k'olu data la n'i ma i da don kalata la o kɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ min bɛ sigi a kɛla maire laka ye o a kɛla député ye o a kɛla président ye o e yɛrɛ man ka kɔrɔfɔli yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin u ma parce que e m'i da don a la ni e m'i da don a la mɔgɔ mun y'u da don a la olu b'u sagona mɔgɔ de sigi jamanadenw dalen tɛ u ka kalata la tugun donc an bɛ laɲini min kɛ dɔrɔn ni tɔnsigi min bɛna kɛ tile 2 in kɔnɔ ka hakilina falen kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw k'a faamuya k'a fɔ ko kalata sɛbɛn kuraw tala jamana ɲɛmɔgɔw cɛsirilen don pour que kalata ka dilan ka ɲɛ ka saniya wa u ye mɔgɔ min ta o ka kɛ o marabaga ye. An baloran k'a fɔ ni tun ye Dibikile kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ lujuratɔw olu ka bolo kan min ye Beshir Kulubali ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye ko in bɛ cogo di an ka yɛrɛ lamɛn. Transition ye processus électoral daminɛ processus électoral mun daminɛna pour que ka kun cɛ ka ɲɛ fo bɛɛ le se kan ka dɔ la aw kunnafonidilaw anw société civile partenaires techniques et financiers ka fara gouvernement yɛrɛ kan o de kosɔn an ye table ronde min sigi n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ depuis élection daminɛna 92 fo ka na se bi ma mɔgɔ 100 mɔgɔ 50 ma deli ka voter fɔlɔ donc munna mɔgɔ 50 tɛ ka voter munna an ma se ka taux de participation 50% sɔrɔ fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ groupe dɔw bɛ yen olu to ko sen don vote ko la mɔgɔ lujuratɔw ani déplacés minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ani nomades donc ka ca kosɛbɛ donc mais ni olu sema don vote ko la o bɛ kɛ sababu kan ka taux de participation jigin kosɛbɛ. An baloran k'a fɔ ni tun ye Bishir Kulubali ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn ka dɔn k'a fɔ ɲɛta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra yen an baloran k'a fɔ office du Niger bi gɛlɛya min b'ale kɔnɔna la o gɛlɛya ɲinɛ san kɔnɔna na sɔmiɲɛ ko a yirala k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ bi sumaw kɔni cɛnala ka kan baaraw kɔni daminɛ nka juru yɛrɛ min bɛ ɲinɛ ni maa kan ka se o juru k'o ta k'a fɔ k'i b'o sara ka tila ka suma kɔni sɔrɔ ɲinɛ ko gɛlɛyaba b'a la nɔgɔw sɔrɔla gɛlɛya la o kɔfɛ gɛlɛya caman bɛ yen nka o n'a ta bɛlɛlen kɔnɔ cikɛlaw yɛrɛ wulilen bɛ k'u jɔ nin waati na k'a yɛrɛ ka fɔ olu mago bɛ fɛn min na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sango malo kama yɛrɛ ko fo ka di 50 o y'a kama de a wɔrɔbali n'o tɛ ko cikɛla kɔni ɲinɛsan kɔnɔ na cikɛlaw ni u coro ne de yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Alpha Wulale ka bɔ i ka dɔn ka fɔ Ndemugu mara kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo don ale ye délégué ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne ye Alpha Wulale n ye délégué des jeunes de Kaba Ndemugu samiya kɔni a ye dɔ kɛ ɲina engrais ko gɛlɛyaw yera ye nka ka sanga sɛnɛkɛlaw y'u ka organisation ma sɛnɛkɛlaw ka engrais ɲini gɛlɛya la banque bɛ minnu financer banque y'olu financer caisse bɛ minnu financer y'olu financer bɛɛ ye engrais ta i ka commerçant fɛ bɔrɛ 4 nka n'i ye a coût de production lajɛ san tɔw la ni gouvernement ye subvention di malokama bɔrɛ 7 o de bɛ hectare 1 engrais sara nka ɲina gouvernement kelen ka subvention di malokama bɔrɛ 18 o de bɛ kɛ ka ɲina engrais sara tari 1 ka kɔrɔ tari 1 engrais bɛ bɛn malokama bɔrɛ 7 ma mais ɲina tari 1 engrais dama bɛ taa bɛn bɔrɛ 18 de ma a bolo dalen bɛ cogo mun na dɔrɔmɛ 40 ani dɔrɔmɛ 50 o de b'a la ka fɔ malokama na nka ni fɛn fɛn y'a minɛ ka jigin 50 duguma o b'a yira cikɛlaw kɔni bɛ corini daminɛ ɲina k'a fɔ malo man ɲi malo ka fisa u taacogo ka ɲi n'ala sɔnna balo yɛrɛ bɛ sɔrɔ nka a bɛna kɛ an y'a sɛnɛ k'a kɛ ka juru de sara ye a bɛ o de bɛ ɲina coût de production ko kan tant que organisation wɛrɛ ma na office ka yɛlɛma wɛrɛ don office la office ka kan ka yɛlɛma bayɛlɛma ko 3nan de la bayɛlɛma ko fɔlɔ tun ye colonisation ye tubabu ye ko minnu kɛ o kɔnɔna na bayɛlɛma 2nan kɛra 84 office yɛrɛ déléguéw y'a ɲini sɛnɛkɛlaw k'u yɛrɛ ta an bɛ o de kɔnɔ hali bi sisan an yɛrɛw ka jago koɲɛ b'an bolo an ka engrais ɲinini koɲɛ b'an bolo an ka koɲɛ bɛɛ dilen b'an ma an t'a la ka dɛmɛ de wa tant que cikɛlaw ma dɛmɛ cikɛlaw bɔ man di nɔgɔ la bilen parce que n'i ye malo feere ɲina n'a ma malokama ma 50 sɔrɔ o b'a jira e ka forow tɛ se k'i ka engrais juru sara o de gɛlɛya dɔ bɛ anw ka bi an ka laɲini ye organisation de ka kɛ sisan
sɛnɛkɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan ka de production dɔ sigi sɛnɛkɛla ɲamaleli juru sara malo kama ka se ka minɛ 50 la fɛn ye lakana ta fanfɛla fana ye ofisi ye disposition ta o y'a yira na an ka dugu minnu wulila ani minnu dɛsɛra k'u ka forow sɛnɛ ni ye Ndenbugu zone ta foro minnu balila ka sɛnɛ a bɛ taa fo tari 4 ba 5 la Kurumare zone bɛ taa fo tari 3 la parce que ni ye bayiw fara Farabugu kan Mbewani fana bɛ o cogo kelen la aménagement total mun banna a ma se ka siɲɛ foro siɲɛbaliw kɔni cayara ofisi kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min na sisan ofisi président y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka malo si ɲini ka di cikɛlaw ma ɲina Tilemamaru bɛ se ka da cogoya min na parce que dugu minnu wulila ani cikɛla minnu colo la ni dɛmɛ wɛrɛ ma k'ulu ye ofisi kɔni kɔnɔ olu ti bɔ bilen an ye masiriba kɛ a y'o da yira na k'a fɔ u bɛna si ɲini ka Tilemamaru da an ka laɲini kɔni ye o baara bɛ se ka kɛ kɛcogoya min na k'o ma kɛ cikɛla minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ani minnu déplacera olu tɛna se ka lafiya sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan dugu minnu wulila duguw ma se ka segin maa minnu colo la bɛɛ ma se ka segin malo taabolo kɔni ka ɲi malo bɛ sɔrɔ nka malo sɔrɔlen kɔfɛ jurusara bɛ malo ban pewu parce que bɔrɛ 14 de tun bɛ bɛn tari 1 jisɔngɔ ni engrais sɔngɔ ma ɲinan bɔrɛ 18 bɛ bɛn tari 1 dama engrais sɔngɔ ma jisɔngɔ sen t'o la jisɔngɔ ye bɔrɛ 7 ye u bɛ taa fɔ bɔrɛ 20 ani bɔrɛ 5 donc bɔrɛ 25 o de bɛna bɛn jisɔngɔ ni engrais dɔrɔn ma ɲinan o ye gɛlɛyaba ye malo b'a ye cogo o cogo la a tari ni waati ma kɛ malo la a tɛ se ka jurusara an balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Alpha Wurale kan ye a fɔra cogo min na u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen ka cikɛlaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛ so malo sɛnɛ n'o tɛ ɲinɛsan kɔnɔ la a bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ kabako ye gɛlɛyaba kɔni i ka dɔn o bɛ don an bɛ dugawu kɛ Ala kana kɛ ten n'an bɔra ye Mali kɔnɔ na fasoden ɲumanya yɛrɛ ye mun ye ka fara ɲɔgɔn kɛ fasoden ye i kan ka mun de k'i faso ye an balɔrɔ ka fɔ ye kuluba dɔ hakilila kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ma ɲɛma n'o ye i ka dɔn ka Tarawelelakaw furumuso Aïssata Dafe ale b'a ɲɛfɔ an ye kɛnɛ ye mun kɛnɛ ye an ka lamɛn an ye fasoden ɲumanya in kɛ thème ye kun min na maliden bɛɛ kan ka musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kan ka dɔn fasoden ɲumanya ye min ye an kana sigi ko faso de ka kan ka bɛɛ di anw ma anw fana ka devoir ye min ye ka taa faso ma an bɛna o de fɔ musow ɲɛna n'i ye muso kelen kalan i ye jamana kelen kalan o de kama an ye musow dalajɛ bi an bɛna o de kalan d'u ma yɛrɛma hɔrɔnya ye fɛti na an balɔrɔ k'a fɔ a fɔra cogo min na Aïssata fɛ yɛrɛma hɔrɔnya fasoden k'a dɔn ne yɛrɛ kan ka mun de kɛ sɔnni k'a fɔ faso ka nin kɛ n yɛrɛ bɛ mun kɛ fasoya kunba de Ala ka tila kɛ ten n'an bɔra ye septembre kalo kɔnɔna na o bɛ mɔgɔ hakili la jigin an ka jamana kabini Amadu Tumani Ture tile la jamanadenw ka taa i ka dɔn k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya baara dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔfɛla fɛ olu segintɔ la n'u ye kasara sɔrɔ san o san ne ni waati kuma sera an balɔrɔ k'a fɔ ma ninnu sɛlɛ o bɛ taa lajɛ Amdalayi ka tasibila kɛ ka ɲɛ suma o baaraw bɔra ka kɛ a waati la sifinaka ninnu ka ɲɛma tun ye maa min ye Amadu Koyita don ɲinɛnta in laada tilenni a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ san 16 an teri n'an badenw n'an jɛɲɔgɔnw ne jeunesse mouvement citoyen responsable don ne de tun y'u ka président ye kuma u bɔtɔ faso jɔ kɛnɛ kan u bɔtɔ Mali ka kunnawolo yɔrɔ kɛnɛ kan n'an ka hɔrɔnya ta don n'an b'a fɔ ma 22 septembre u taara o célébrer o san na Gao u kun taara président Amadu Tumani Ture parce que depuis an ka jeunesse mouvement ye créera anw ye mouvement nin kɛ ka président Amadu Tumani Ture dɛmɛ a ka faso jɔ la a ka jamana kanu na n'a kun bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa ne yɛrɛ taara voyage bɛɛ la ni voyage kelen na fɛn dɔ de bali ma t'a la o de kɔrɔ ye fɛn bɛɛ Ala de ta ye fɛn bɛɛ Ala de ta ye donc san o san an bɛna ka tasibila k'u ye san o san an bɛna ka kuranna kalan k'a ɲini Ala fɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala ka alijɛnɛ k'u dayɔrɔ laban ye anw fɛ martiriw don Mali ka martiriw fana don Ala nana ka n'a ye jɔfɛn bɛɛ dafɛ saya tɛ kojugu ye saya man kuntigi Muhamadu kisi nɛɛma to yɔrɔ min na saya tɛ maa si to yen président Amadu Tumani Ture n'ale min sababu la an kɛra jɛkulu ye n'ale min sababu la an farala ɲɔgɔn kan Ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la novembre kalo tile 10 2021 donc an y'a kɛ san o san n'an nana depuis salon an nana an tilalen an teriw la ka na Amadu Tumani Ture fana ka na duwawu k'a ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka dayɔrɔ sumaya hali bi a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya a fana bɛ yɔrɔ min na bi Mali kanu b'a la jamana kanu b'a la an b'a dɔn ni se b'a ye a b'a fɛn kelen min ɲini o ye basi ka na an ka jamana kɔnɔ o ye bɛn ka na an ka jamana kɔnɔ ani ka duwawu kɛ fana Ala ye fanga kalifa minnu na bi ka duwawu k'u ye Ala ka fanga tali nɔgɔya u ye ka duwawu k'u ye Ala ka transition kuncɛ nɔgɔya u ye ka duwawu kɛ an ka sɔrɔsiw fana ye u bɛ wuli ka jɔ la pour que basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ fo an balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Amadu Koyita kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ sifinaka ninnu ye u ni alisalamafoyi bɛɛ lajɛlen ye Ala ka u dayɔrɔ suma n'an bɔra ye min ye panafricaine kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu bilama y'a yira k'a fɔ u ka kulu ko fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Togo jamana n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa ye Fɔri Yasinbe k'a bɛ ka gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin maa minnu minɛnen bɛ a k'a bolo b'u kan na n'o kɔfɛ
u ka kɛlɛ kɔni ko a tɛna bila o kumatigi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Tarawele la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Panafricains bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ mun na walasa farafina ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ o b'a kalama fɛnɛ k'a fɔ ko Faure Gnassingbé a b'a ka mandat 4nan de la bi a ye fɔlɔ kɛ ka 2 kɛ ka 3 kɛ a b'a ka mandat 4nan yɔrɔ ale ni maa tɔw tɛ kelen dɛ n tɛ fɛ ka kuma 2017 togolɛw bɔlen fagali mun bɛ ka kɛ panafricains caman ye a video ye marifa bɛ ka ci mɔgɔw la cogoya min na mɔgɔw fagara cogoya min na ka ta 2017 la ka na se bi ma Togo kasobon a falen do panafricains de la bi u y'u o caman b'a dɛmɛ k'a datugu n hakili la a liste bɛ mɔgɔw bɛ se k'a lajɛ panafricains bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama o de y'a to bi an tɛna kuma juru janya an bɛ fɛ ka maa dɔw de wele walasa an ye hakilina min fɔ o hakilina in ka se k'a waleya an farafin fɛ an man ka kɛlɛ kɛ bɛɛ b'i ka kote la bɛɛ b'i fan fɛ e bɛ ka dɔ k'i kelen na an ka kɛlɛ tɛ se k'a ta ɲɛ wa ne kɛlɛ in ma ta ɲɛ gogoro fɛn fɛn kelen do ka farafina ka yɛrɛma hɔrɔnya bloqué ne o ye an ka dictateur ninnu de kɛlɛ in bɛ to sen na kodɛ a kɛlɛ tɛ ban wa a tɛ dabila kɛlɛ in tɛ jɔ mais an t'a yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ sɔrɔ o de y'a to o hakilina in kan ka sabati a kan ka waleya ne bɛ président Bandakani wele panafricain do Ousmane Sonko panafricain do n b'a wele yan ani Amadou Touré Adama Jara commandant n b'a wele nin kɛnɛ in kan Nathalie Yam n b'a wele ne bɛ an kɔrɔkɛba Kemi Seba n b'a wele Amina Fofana Nathalie Awa Franklin Niamsi ani professeur Mbelek n b'o fana wele ani Guide El Hadj Bamba ne bɛ Umaru Abdurrahman o fana panafricain ne bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen wele an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan wa baara in ka se ka kɛ teliya bolo ma an ka kɛlɛ bɛ se ka taa ɲɛ. An balimakɛ kɔni tun ye Isa Tarawele kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ wulikajɔ hali bi gɛlɛyaw ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o y'a kunba ye ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Siribe mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Faransi maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don Burkina Faso ma yaasa ka se ka banbagaciw ka olu kɛlɛ ni euro miliyɔn 15 juru donni u la an'u ka finitigilaka dɔw dilen u ma n'an bɔra ye an bɛ taga Nigeria sibiri don togolɛ minnu sigilen bɛ Nigeria jamana kan olu bɔra ni ka nisɔngoya taama kɛ ka taa CEDEAO ale cakɛdaw la taama in kun tɛ dɔwɛrɛ k'u b'a fɛ k'u ka président Faure Gnassingbé ale ka wuli ka bɔ fanga la ka sababu kɛ k'a ka fanga kuntagala janyana n'an bɔra ye an bɛ taga Cameroun Boko Haram hali bi ale bɛ ka wulikajɔ ta k'a ɲɛsin maaw ma u n'u bolofɛnw ma sibiri don u ye bingani wale dɔ ta k'a ɲɛsin maaw ma min kɛra sababu ye ka finitigilaka kelen k'o bɔnɛ o nin na n'an bɔra ye an bɛ taga Burkina Faso lieutenant colonel Emmanuel Zougarana ale ye sɛbɛnfura ci camancɛ fanga ma ɲɛmaa ma k'a b'a fɛ ko ka taga kɛlɛkɛyɔrɔ la ni maa kofɔlɔ in yɛrɛ ka kiiriw bilalen kun bɛ ka septembre kalo tile 22 de ma kɔnɔ min ni o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka taga bila octobre kalo tile 27 la karamɔgɔ Ase n ye min sɔrɔ kɔkan na kibaruya ni tun y'o ye. Yarabi Ala an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Sira Siribe lafiya k'o don an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnen na olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na